ne bala la mabagaw yani nga ndaru nga bishola anga afo malien die menyana anga projet de loi min be no anga constitution croix abebaw jija ka boyna fuko kono kulu malien anga ni projet de loi anga voter wala sa amse nga jamana joto ngomina c'est très important nya fo aw nyana ngoni be feka jamana nyemgo si tu veux rendre un leader en compte tu lui donnes ce qu'il demande mo ni be feka jamana nyemgo boka bi wala sa ka sek akana desa ka barake ay mu fo iburi dama ni kuko masonga ta sojo amogo be jila amogo be bola amogo be chenchena amogo be simana amogo be akabaraka menona ni maçon ni ka maçonya ka dia ina foko Yusu Karambe oh yeah l'homme de chantier ni ka ke maçon ina foko Yusu Karambe l'homme de chantier no ina ere balmake ni tout tibolo si tu n'as pas tes équipements ici ka barake anga gouvernement ni ko ni projet de loi kono changera kulube bonni mali biri ko ka mali kura da oh yeah beautiful donc de ce fait en Maliens on doit leur donner leur canot de travail. Leur canot de travail, c'est de faire voter notre projet de loi. Donc c'est très important à Kanayinoko. Au folie là, sur le quartier Skati Doke, fils Sabri là, Mali Kanukama, Agnès Skatike, Abe Skati Inta, Aba partager, Aba bloc femme konala, Anya Ketokana. Ndoni ne beka ni baranke mais nya fana nga ka bamananga folo la mais awre bado mali on ga barake to ni ne tate kele donc il faut que moi je sois patient avec eux parce que ko be fiku pousser di abako ni Mercedes Benz Mercedes yefomu akay a chekay mais a pine fietala mo blu mon ba me fietala fika fier de kala tuma be ka soka pousser donc ayake to kana mbulonga bina ke bomananga ni tokana mais masami ala ya achima bomananga ni la a klobina ni erina nya fana ngomba datuna ntwakono yefomu mbale ke américain en distance de gré ou de force aka skati laje il a fait un très bon boulot impeccable mais amake bomananga na folo bomananga fona tamna le inshallah. Nous avons un devoir envers notre nation, la terre des grands hommes et des érudits. Ce jour mémorable du jeudi 22 septembre 1960 est née la République du Mali. Contre vent et marée, notre lutte pour la souveraineté est imminente. Aujourd'hui, et plus que jamais pour les générations à venir, nous avons décidé et nous assumons une vision nouvelle du Mali. Un Mali libre, un Mali indépendant, un Mali courant. Dignes filles et fils de la nation, le Mali vous appelle à prendre en main son destin vers de nouveaux horizons. Un Mali nouveau vers une nouvelle direction, une nouvelle constitution. Les 11 et 18 juin 2023, sortons tous pour dire oui à la nouvelle constitution. Ensemble, disons oui à la nouvelle constitution. Donc, ni surkati moko ka skati de kelen et anga jamana nyemoko e oni Mali betola mashallah. Donc ameni jouer dongodo ni ala sonama ni ala mafuika ana wala sa beka donga fo ko projet de loi a ka voter, c'est ça notre priorité. Kadaka ni jamana nyemoko ko ameka la nyini munu ko ulu fait ko pour que ulu ko ulu don bala ko foni ne ka kefolo donc anga ni la waleya donc ola sofle sobuli kene flé mais ça on m'a c'est à la kala tiebe garuntike musobe garuntike le temps ne ment à personne andiye alaye andigi yuye inshallah donc malien obey delendo yefamu bekiga itanim black refe mo sima tabe sorala do dira do ma do mo sorala ne ta kunye kango e ne ka kango madia mais ne ko metu ko parce que 99% au diranema mo mo fana be kella laïcité kula abe je abatani alaye abe doreta yefamu ya sari angani voter quoi. C'est-à-dire, il faut qu'il y ait un demande de dames. Il faut qu'il y ait un bon séminaire. Nous sommes trop en retard. On ne peut pas aller plus en retard que ça. Il faut qu'on bouge vraiment. C'est quand il séminaire là, il est temps qu'on bouge vraiment. On va tourner la bosse sans fait. Ne pas la même bravo. On a un dado dien nouvelle là le plus vite possible à l'ère des infos pertinentes.
dans tes faits, son analyse. Nya fo nyana ngo biye domba de ye, biye domba e parce que biye Afrique ka domba de ye, tare. Donc an dadu histoire la doni, an soka dje nouvelle takada oma inshallah. Ni bitan aladje. En 1914 jusqu'à 1918, l'Afrique a payé un lourd tribut à la Grande Guerre. Ni dje guerre takaladje. On est barre de quai, c'est nous qui avons libéré le monde. On est bien libéré spirituellement. On est bien libéré physiquement. On est bien libéré moralement. On est bien libéré à tous côtés. Quand carrément bien reka bo on a ala yo beda on. Mais masami ala ye on est décédé nous ga en redu en ga jamana jo. E farafin ay ni kuma la mekoy. E farafin ni te boro ide, ni te show kuma ide, ni kalane. Dieu, Allah est Dieu middan. Rasoul kanun kama. Sallallahu alayhi wa sallam. Allah est enfa adamanan ba'awa. Kou bange Afrique. Entre Éthiopie et le Mali. Ka arama diembo mal et frafina. On peut même dire que nous kuma jarana. Ka arama diembo malieni éthiopienne. Ka klakena. Tobu bo auna. Anga klaka mine tobu fe. Ka tega uka jamana joye ka uka kali ka amus ambao ku sinu deuma ka dia fe beke tobuye aye besa ko kay masami alaye en 2023 ali bi entre seka nga jamana jo ali bi frafi me nyon fala ali bi frafi ketse ka donc ka fanga bana ka fanga di morema ali bi anga sugu te ka antoro ali bi anga gitron te ka antoro ali bi anga kalambalate kan toro anye muni ke alala ne ba do ama foi ke alala masami alaye c'est seulement manque de volonté de anga jamana jobalala mais ala sunama abe ban inshallah à l'heure des infos pertinents Dante fait son analyse. Donc depuis 1914 jusqu'à 1918 l'Afrique a payé un lourd tribut à la Grande Guerre. On ne connaît toujours pas précisément les noms de quelques 45 000 soldats africains morts ou disparus à Verdun, au chemin des Dames, aux Dardanelles. Entre 1914 et 1918, la France a envoyé au front 500 000 soldats venus de la colonie. Aïe, 500 000 soldats. Francis, on est bora colonie là, dans les pays africains, pour aller servir la France, pour faire libérer ces putains de race. C'est qui est la France. Au Francis, qui est on est qu'à fond ma anga jamana ma bi. Il faut. On met ta sirom na, on met ta damerod mena. Faut qu'on a assez. Comme na aïsse ka guerre ou anga jamana konna là au nom du terrorisme. Yay, ka suneke. Bamaka boula kabiki. Moune baka Francis blanc na. Parce que on m'a seka ben, on m'a seka nyoko minekanya. Parce que Français aye on nyela ko on ta nyere fait. Donc comment on banayer là? Francis ba essaie ka do on kan trop kadui. Tuma mi kadui. Akira musona ntiki chei. Hein? Musona ni be chekele mi bulu. So abita clé flash mu aja. Awo o kera on taille. Francis bina si on fait tuma mi kadai. Na klala abitaka si Abidjan fait. Na klala Abidjana abita Dakar. Na bora Dakaru abitaka la Guinée. On takeroi. On takera doni don goumay. Mais ne ka génération ko inshallah. Ni tobu ya on mara domina. O don o sa sele on. Sa droni ba on ni tobu fara nyona. Sinon foita on ni tobu bon nyona. Il faut bien. Il est temps qu'il y ait une bonne anomalie qu'on a là quoi. Parce qu'ils sont très clairs, c'est des anomalies. Et ça ne va pas prendre fin sans la guerre. Parce qu'il dégrade Mominke et c'est que Mominke qui a joint. Il tout gassana foka djeouli. On parle de 1900 ici. Quelle est la participation de l'Afrique dans les deux guerres? Comme la France dit qu'il s'occupe de nous et il s'inquiète de nous. Notre pays les appartient. Putain de merde. C'est nous qui vous a libérés. Des espèces d'enfoirés que vous êtes. C'est nous qui vous a libérés à la première place. L'Afrique a participé d'une façon remarquable au déroulement des deux guerres mondiales.
guerre flamme qui est Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, c'est l'Afrique qui a libéré ces putains de blancs. C'est la réalité. Tiens, nous, on est où libéré? Kouboana, kakla koutou bobulula, kadese kanyere bobulula. Enti Allah, aïmunga Allah, enti Allah hina ona. Elle a fourni à l'Europe des combattants, des vivres et des matières premières. Anye kelekela ka anyere nindi ka Europe bobulula ka klaka nga matière première ou ka marfon ou ka char combat ou ka hélicoptère ou glani féminin ou ka avion ka klaka frère ka douma. Sans l'Afrique, le blanc n'allait jamais exister. Je parle génétiquement, je parle moralement, je parle physiquement et je parle militairement. C'est nous qui les a libérés. Et aujourd'hui, la France est en train de menacer nous les Africains en 2023. Jusqu'à présent, les Africains n'arrivent pas à se faire libérer. Des excuses après des excuses, des beaux discours après des beaux discours. Le nègre n'est pas prêt d'avoir sa liberté. Après d'avoir libéré les blancs. Donc, comment tu sais? Parce que à nous, le là. Face à cette féroce exploitation, on assiste à une véritable montée du nationalisme africain. Donc, ne ante toboute bobulula. Donc, bio donné, on a donc un mabaudi ante mogansai. Quels sont les pays africains qui ont participé à la Seconde Guerre mondiale? Jamana Djuma Nouye Francie, c'est-à-dire guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, qui a fait que l'Amérique est devenue première puissance mondiale. Jamana Djuma Nouye a participé pour que Akaseka Kebi Amekouma parce qu'il y a don au Nyoronte. En Afrique occidentale, français, qui comprend la Mauritanie. Mauritanie et France Bobouloula. Deuxième guerre mondiale, la Amérique Bobouloula. Le Sénégal, France ou Bobouloula. Le Soudan français, ou Bobouloula. Mali actuel, Mali ou Bobouloula. La Guinée, la Côte d'Ivoire, le Niger, la Haute-Volta, Burkina Faso actuel. Et Dahomey. C'est voilà les pays qui ont libéré les Blancs. En Afrique équatoriale, les possessions françaises au-delà du fleuve Congo. Donc, là, on t'est, toi, où t'es ballot. Pourquoi on décèle un kanga Djamanadio? Ne me fait mon akilma doka boka ne diabi quoi. On me sait qu'à fagoto de mec à ce niveau ma avec aketo. Parce que fagone ni ne fagone. Kata sama ore ou ka yere soro. Ka dise ka sayire e ke yere soro. Enti Allah. Ah yeah. Enti Allah aklida auma. Enti Allah aklida auma. Quel pays a été le premier à abolir l'esclavage? En Klalini Bella ou Klakana Amaratuni, yani Ofenekase. Ka Amaraka ke join. Amerika Amara. Bei tata ona. Arabuka Amara. Amerika Kuloni Mama Ebi. A Beyange Johnny follow. John Koni. John. Arabu Yonke Johnny. Ulukuma Amine. Ka Anchea. Abe Aketu. Mokoroboka Aketu. Ka Anchea tike. Warsa angana seka amuso nyini. Tobu unana ulu ya amine ka amuso ku udanu ulu ye baton kono ni mu banala ubo fli dila ko faka. O fene kofe ankla ka tu bobulu la première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale. Fo bi frafiun kelme ka francifa, frafiun kelme ka ameriki fa, frafiun be dia fambe o be ka tobu do jowi alibi. Mais on desera ka yere ka jamana jo. Vraiment, il est temps qu'on sorte dans ça. Il est temps que cela prenne fin. Ça ne peut plus continuer. Ne sait qu'à continuer de tourner. Tant de lecture. Danemark est le premier pays européen à abolir la traite des Noirs en 1792. Danemark de Foloko. Koulouté Frafinke Djoy Touni au Kera 1792. Ne balan la mebao. Aya ni anwa histoire de Fatim. Fatim, on ye toabou bangi. An fadamanan ba awa o bora auna. Aramadin bora auna.
signement an dame ɲuman ka masakɛw ni prophètes bɔ an ka jamana kɔnɔna la an signement an dame ɲumanw ka tila ka tubabu kana minɛ tuguni kana anw kɛ jɔn ye an signement an dame ɲumanw an ka bɔ jɔnya la mɔgɔ fɔlɔ min ko k'u b'an bɔ jɔnya la o kɛra en 1992 an bolo o la tubabu tila kana an nɔfɛ tuguni an ka taa guerre fɔlɔ k'u ye guerre mondiale 1 ka tila ka taa guerre mondiale 2 k'u ye an tilala o la tubabu tila kana tuguni kana anw ka jamana mara tuguni k'a fɔ anw ma ko nous sommes colonisés u y'an coloniser tubabu tilala o la tubabu tagara ka tila ka président bila les nègres de salon ka anw diriger o fana bantɔ la sisan tubabu ko sisan k'u bɛna ni fɛn wɛrɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko terrorisia donc an bɛ kɛ mun de ye donc an t'an da dɔrɔn k'an faga an tɛ jamana ta dɔrɔn k'a d'u ma an k'an yɛrɛ sɔrɔ parce que ne t'a dɔn qu'est-ce que l'histoire nous a pas appris ici quand est-ce que trop sera trop. Quand est-ce que la population africaine va dire que merde, tous ces malheureux présidents qui n'ont pas à la hauteur doivent s'en aller? Quand est-ce que l'Africain va décider de se faire libérer? Quand? C'est ça qu'on doit se poser. On est question. À toi, madame, quand? Il est temps que cela prenne fin. On ne peut pas vivre dans la médiocrité. C'est impossible. Ici, on a Amérique. Ka Amérique jotogo lajɛ ka tila k'a fɔ ko anw tɛ médiocre ye quoi c'est pas possible ne taara Mali la san min na ne taara aéroport la ne tonton ala ka hinɛ la tonton Madu ale de tun bɛ douane patrouille la a don su ala ka hinɛ la tonton Madu Siribe n ba kɔrɔkɛ cɛ a ye kanto ne ma ko fils o y'a sɔrɔ ne mɛnna Amérique yanni n ka na a ye kanto ko fils ko cɛ ko fils ko fils ko cɛ ko an ka dugu n'a ka dugu tɛ kelen ye parce que ne tun tɛ se k'a faamuya n ko ko bɛ se ka kɛ tan cogo jumɛn na. Moi, ça m'a pris 2 jours pour que je donne fo. Moi, vraiment, moi, on te dit que quoi. Clefla. Il faut bien. Donc, on m'a fait un Mali qui est américain, on a des jours au lendemain. Mais la réalité est quoi? On doit se faire libérer. Il faut qu'il y ait un bon journée. On ne peut plus continuer comme ça. Il n'y a pas de stratégie ici. On doit se divorcer avec ces blancs et avoir notre liberté totale. Ça ne peut plus continuer. Trop, c'est trop. Donc, ne bala la mebrao, ni n'anga isorouye. Faut bi, ambo fadin sagwari la. Abe aketo, anye fadin sagoude, hein. Anye fadin sagoude. Na digra mugomina, anga bo joyala. Na digra mugomina, anga kanfo. Na digra mugomina, anga warbo. Na digra mugomina, anga jamana jo. On be fadin sagouya viri la. C'est la vérité. Ne yerebala. On be fadin sagouya viri la. On be ankera tobu sagoudi. Un tobu sagoudi. Car ils n'ont pas caché leurs objectifs. Tobu yore fo on yana. Ko uluka objectif te doré ka on to anga condition. Yore ira ona. Ko anga condition de vie. Uluma on da uluma on ça dit ulu te ga je on fait fouille là. Faut qu'un to condition ina, ame condition na, ça a été toujours leurs objectifs. Donc en bas au niveau de la phobie, mais ça mais à un moment donné, cela doit prendre fin. Donc, on est la mec en tadouna, parce qu'aujourd'hui c'est le 10 mai. On est bila alisa, on est le 10 là alisa Amérique, mais Mali là on est le 11 là. Donc aujourd'hui c'est le 10 mai, journée commémorative de l'abolition de l'esclavage. En 1700, en 1700. Mais jusqu'à aujourd'hui, en 2023, le noir est toujours un nègre. L'esclavage n'a pas pris fin jusqu'à aujourd'hui. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Mais moi, je me dis que Dante là, à climat là, je me dis que Aumara, je me dis que nene a fɔ anw ɲɛna bi an bɛ kuma la ɛri min na Amérique dugu kɔnɔna la bi mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga Amérique denmisɛnnin fitininw dɔrɔgu bɛ ka mɔgɔw faga Amérique denmisɛnnin fitininw i ye faamuya l'espérance de vie des États-Unis a décrécé mɔgɔninfin kɛmɛ o kɛmɛ i ye faamu mɔgɔninfin kɛmɛ o kɛmɛ 4 out of 100 cannot attain 40 years of age Amérique den kɛmɛ o kɛmɛ i ye faamu den kɛmɛ o kɛmɛ den naani i ye faamu o dɔrɔn pe de bɛ 40 ans sɔrɔ den 96 o bɛɛ bɛ sa yanni a 40 ans ka sɔrɔ est ce que a bɛ k'an faamuya donc baganw de bɛ k'anw mara
Mama ne ma kuma de bla kuma ben du nti yala anga jamana anga barake malion africain anga barake barade be mo ni fi mu ne fo africain anga boni jona ina anga tobu kele anga anyere so tobu e bagani amerique mu ka fo ka be die civilisé o ka jamana kono ara madien keme o keme demseni mana wolo bi a keme o keme sanani e mo nani ne be keme la o be teme sambina nika a mo ni fi bi kono tonics woro a bebe fa a bebe sa yana ka sambina ni soro a site teme sambina nika munila droguta marfachi nyona o be ku befa 180 tiers de masse par mois aux États-Unis. Mon fin kemeni biseki. On be faya marfala kalo 4300 par année. Baron me seka on maratout mais. Matemu tout ere kalama. L'expérience de vie a reculé de 20 ans en arrière. Ou ka jamana espérance de vie a segina kofe de 20 ans en arrière. Baron be seka on maratout mais. Baron ne be ka on mara. Anga usani mamuni ou le be ka on mara. Donc Malion, c'est quoi juste? Olamba fo nga anjige alaye anjige Assimi Goïta ka régime. Ou ku dija. Malion be ka mufu yana ou ka ke. An bere di ko ina ñogon fe. Avec mouy aka koy mais on tise ka toni to la toni. An ga suba tise ka joni et toli kolo en toni. Dibidani tise ka ke et toto ni nyina boliro en toni. Nyamamboro tise ka ke la fia bouye. Ça dit ça doit prendre fin. On doit continuer, on doit bouger, on doit bouger. On ne peut pas vivre dans cette anomalie. Ce n'est que de l'anomalie, ce n'est pas une réalité. Le monde ne vit pas comme ça. Il faut qu'on bonne. Ça doit prendre fin. Ça ne peut plus continuer. Malion, mbolo la mécanique befo mounela. Mécanique befo mounela. Dakar, où le sabarin donne la Dakar. Aïe Dakar là. Wow. Ana wa kirki ama sanjabara. Ulu tabe sabarni fo. Boli ni maramna ko yefam. Ube bo do marfa be ci demsonu be bana marfa be ci. Yoro be jeni. Alors que leur problème, ils ont un président boudon qui est en train de les diriger, un nègre de salon qui est en train de les diriger. Donc les Dakar des bi. Te do, te barake, te foike. Alors que tout ce qu'ils ont à faire, c'est de se débarrasser de ces nègres de la France qui est en train de les diriger. Donc tout ce qu'ils ont à faire, c'est de débarrasser du nègre de la France et des Français qui est en train de les diriger. Mais Massami Alaye, Tamange Dusute Frafin Kono, Abe Aketo, ne Rebala, mais comment est Tiedi, ne Borasanga, il sort de Oma. Depuis 1700, 1800, 1900, 1000, 2000, Alibi, Amasekan Ereta. Otma Mounedou. C'est quoi juste? Une club à commentaire là, Aya Fonyana Mounedou. Mounedou. En Sénébe à la boloa, à la coca te bougewa. En bolo de à la boloa, à la coca tambolo blawa. Ni à la temps fait à commandant. Donc Mounedou. Fangabo jitoire la nga jamana jo. Ne Dakar di. A fora Dakar ka unyana. Kuka Macky Sall bo président la. Ou ka déniement do siku kuna. Dusube mo mi ngono. Ou ko jamana jo. Yefam. Il faut que Africains anga boni manamna koina anga jamana jo. Ame ola ermina. Dakar bo o va et vient. Moumeka kes la Guinée, c'est plus grave que ça. Bi demsenou ne beka faga la Guinée, faut que kongolo zamebo a ben ala na krati. La Guinée demsenou ne beka faga, faut que kongolo zamebo. Kafo la Guinée du kono, demsenou ne beka faga, faut que kongolo zamebo. Mais anye mouneke alala. Pourquoi on me vini to la anga jamana kono la? Pourquoi ni a on a vie keto de ne me fait ko de don? Ifam. Mais la Guinée ira aula. Do datuna me twa kono bi a ben ala na krati mun kera la Guinée bi ba yira aula
ne la Guinée d'état ne den état a kunkolo zamɛ a bɛ ka bɔ kɛnɛma ne la Guinée d'état. Ça c'est la Guinée, notre pays voisin. Nin kɛra la Guinée bi nin kɛra la Guinée bi de ne bɔra lamɛnbagaw. Donc à un moment donné l'Africain doit vraiment se réveiller. Nous n'avions pas fini avec le Sénégal. Le mercenaire de la Légion étrangère française tue le peuple de Guinée-Conakry. Il est temps de mettre sur pied l'élite impérialiste français partout sur le continent. Donc, Africains, vous avez un problème donc vous avez fait mon écart 600. Vous avez fait Allah de Kadjigin comment on fait. Allah de Kadjigin comment on fait. Ça c'est la Guinée. Donc, vraiment, l'image est brillante. Mais ne me fait Afrique on a donné. Quel air. On me erdmene la ni erina. Quel air. On me erdmene la 600. Donc, qu'est-ce qui va motiver nous, les Africains? Aman shikena. Aman shikena. Hein? Aman shikena. Baga meka amara. Baga meka amara. France baga meka amara. Afrique baga meka am diriger. Nama wuli ka sebe ke anga jamana kola mes chers compatriotes. Ameke bofu safouya ben ala na kraji. Donc akon otre njine date mare. Nye karana ye fo adamne. Nye karana ye depuis enfa adamana ba awa clé. Faut qu'on ait bila. Ni en réalité. Donc c'est laquelle? Mounedo. Pourquoi le noir a peur des blancs? Pourquoi nos dirigeants sont aussi pérés? Parce qu'ils sont repérés. Donc si ce ne sont pas les pérés, qu'est-ce qui les empêche de construire notre pays? Qu'est-ce qui les empêche? Donc, il y a quelqu'un qui est en train de laisser les têtes mortes dans mon show. Abatki bloqué quoi. Ni tête blanc blanc show là, vraiment, et ça va pas être de bon hein. Il faut ici, tu n'es pas obligé de m'écouter. Il ne faut pas laisser les têtes rouges ici. Des mal éduqués là que vous êtes. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, ne pas la même chose parce que du coup, parce que les gens sont forts. Parce que le Mali ne va jamais faire partie de ces putains de conneries. Parce que c'est des conneries. Donc, ne pas la même chose. Ni ne Tobuka Baray, ni ne Kera Bi Sénégal, ni ne Kera Bi et la Guinée. Donc, on va continuer à ça. Ambola Hermina, Masami Alaye, Mamunga Baray, Die Chili, Noé Américain, ou Mnena ou Bukuna. Les États-Unis confirment leur implication directe dans les guerres contre la Russie. Masami Alaye, Américain, il reste son âme. Koulou Dadouna, guerre mbeka Russie là. En même temps, ou beka Ukraine de Melim qui est pour que Poutine fasse. L'efficacité des lance-roquettes, ça a été prouvé. En même temps, Russie là enquête. Russie là n'a bois à Kalama. Tous les détails. Ali bomoumi tira Poutine nga palais là. Bom akemi kumba kono. Ou ya besoro. Réaction de Poutine. Poutine a réagi. Poutine a kanto que this was not important to him. Il y a un journaliste ou Poutine yinga qui a essayé de faire que est-ce que quoi a tort. Poutine dit non, que ce n'était pas important pour lui. Que parce que allait bado c'est qu'allait faire. Poutine claque kanto que beaucoup américains n'est ni beke. Que parce que bon minchi, dromo na bon makono, il y avait 400 grammes de NTNT. Ou ka femme de ko TNT au 400 grammes de comme dromo inkono. Inside of the drum, en même temps, où il y a Poutine a bureau. Les bureaux, c'est ça qu'ils avaient visé. Un bureau de coup visé là. En même temps, un appartement privé. Parce que Poutine met si appartement de Kono, habite de quoi. Mais toi, vous avez étudié, tu as fait un fra. Alors qu'un appartement, on a qu'un bureau. C'est ça qui était la cible. Donc, ça a été prouvé que c'est les Américains qui étaient derrière ça. C'était l'Amérique qui était derrière tout ça. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Nous sommes le changement que nous sommes en train de chercher.
mes chers compatriotes. Il est temps qu'on s'assume. On ne peut plus essayer, on ne peut plus rester comme ça. Un Malien, on sait que tout année, on a un guitron dans la Jamana Kono, on a un calaro dans la Jamana Kono, on a trop de choses à faire. Or là, Malien Beffé, a voté constitution, oui, il s'est dit, bien qu'à voter. Ola, un président de la FIA, Ola, on sait qu'à bouger, Jona. En même temps, on a boy na fuko kono kulu, on a Francis Genga bonga Jamana Kono. Voilà ça, on sait qu'à un yere, on a fulu bo, il a faut qu'on magalou a photo na suro. Il est temps que Frafinga donga faux quoi. Quoi rien ne va changer avec cette posture. Il est au monde. Tomuta en toui, jamais. Tangama ereta. Tomuta en toui, faut que djeuli. Parce que vous avez quelqu'un qui a en fait. Yefomu. Tobu ere wera nyinga. Ko anya mune kula. Pour que vous ayez en toro. Quel est kouye mouye? C'est basé sur quoi? On m'a dit qu'Ali Tobu ere djabi. Donc il est temps que on a bon kouina yab avant que ça soit trop tard. Il est temps que on a bon avant que ça soit trop tard. Parce que tout le monde là, Frafimbe saya de makono pour qu'il y ait un faux il doit riposter. Car le malheur de l'Afrique, c'est d'avoir rencontré la France. Le malheur du Mali, c'est d'avoir rencontré la France. Mais il est temps que le Malien se divorce avec la France. Mais, le Malien, but for some reason, the Malian still in love with the French people. Il y a toujours des Maliens qui sont amoureux des Français. Jusqu'à aujourd'hui, wallahi billahi lezi. Parce qu'il n'était pas fait, il t'a qu'à faux. Il n'était pas fait, il était gloire à ce niveau bémon. Mais pourquoi nos dirigeants sont autant amoureux de la France? Pourquoi les leaders maliens croient qu'ils ne peuvent pas vivre sans les Blancs? Pourquoi? Pourquoi ils ont cette putain d'idéologie ancrée dans leur crâne? Si ce n'est pas le cas, c'est laquelle? Mounedou, note, Nebolo Oredou, tu étais fort, tu étais galma fin. Donc, en bas d'Iria, Asimin Tato Ouye, à Koko, la constitution est changée, et la constitution changée. La constitution changera. Donc, en bas d'Iria, président, amseka mouwereke tout ni qui demain pour que amseka nga jamana joli damne. Donc Malion ay boyna fuko kono kulu wala sanga président demain et ay reka kuma do ko nan demain nga wara fa wasa kungolo bibulu asimiye akungolo mene ay constitution da ama kango datuna ntwa kono kono datuna ntwa kono kaka barabe noya ku tama noya président a fait un discours là. Donc Malion ne ba au délit fambe fait anga bo anga voter anga ni constitution anga ni bla anga ni voter ni mogo Bétif, moi c'est qu'à ça sur un coup, mais on a différence au à côté malien parce que avec Djonia la alsa un bon Djonia Inch'Allah. Moi je suis un homme pragmatique. Donc, quel est l'objectif au Mali? L'objectif c'est quoi? Pourquoi si c'est ça, les Français même se demandent dans leur congrès, pourquoi les Français foudent dans notre pays? C'est ce que nos dirigeants doivent savoir, que nous ne sommes pas des bêtes. Nous ne sommes pas des hommes qui sont en chaîne. Franchement, pour quels objectifs? Donc, administration même mounela Djamana Kono. 2 millions d'euros par jour. Pourquoi? Pour nous rendre esclaves. Pour nous esclavager en 2023. Pour nous garder dans la pauvreté. Pour pouvoir nous battre chez nous-mêmes, sur notre propre sol. Quelle est la cause? Pourquoi l'Afrique préoccupe les Blancs autant? Pourquoi notre avancement les dérange autant? Sans nous, il n'y a pas l'Europe. C'est nous qui les a libérés. Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale. Pourquoi le noir ne peut pas se faire libérer elle-même? Pourquoi le noir aime se faire trahir? Depuis autant de Samori Touré, depuis Samori Bebalolé, Frafi me gagne nyon trahi. Frafi me mouni ko diya kono. Ni Frafi te fait ka jamana jo, an beka yere fakanga yere soro quoi. Ou bien la guerre ou li a yere demani nyon tse beka lafia, d'après un vieux malien. Ak beka lafia, sabako ka sabolo ka bolo. Mais à un moment donné, on ne peut plus continuer comme ça. On sait que tobu tout intuni ou kana antoro.
cɛkɔrɔba dɔ ye nin fɔ Mali kɔnɔ mais bɛɛ bolo ko fa bɛ cɛkɔrɔba la fa t'a la a ma maa ɲɛnama kan fɔ n'o tɛ parce que hadamaden quoi un moment donné quoi ni dusukolo ye mɔgɔninfin jɛ quoi c'est à dire i kɛra bɔfu safu de ye quoi mais à un moment donné hadamaden i b'i yɛrɛ lajɛ jumɛn la quoi i b'i yɛrɛ ɲininka quand est-ce que toro sera toro tuma jumɛn la farafin b'a fɔ ko vraiment ko dɔ kɛra sa tuma jumɛn na an bɛ se k'o kɛ donc an k'a daminɛ an ka constitution na an k'an ka kan bila an ka tubabukan dabila an ka jamana kɔnɔ an k'an yɛrɛ ta an k'an ka wariw bɔ an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ ta an ka dɔn k'a fɔ ko maa si tɛna an dɛmɛ tubabu kɔni tɛ donc mɔgɔ min ye nin bɛɛ k'i la mɔgɔ min k'i bɛ ka jamana occuper tan cogo la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ ka mun k'an ka jamana kɔnɔna la pourquoi halisa anw dɛsɛlen don ka tugu président kɔ walasa a ka se ka taga n'an ye an bɛɛ ka jɛ ka kuma kelen fɔ an ka jamana kɔnɔ an ka différence dabila mun de bɛ africain bali k'o kɛ mun de bɛ ka malien bali k'o kɛ han mun de bɛ guinéen bali k'o kɛ mun de bɛ sénégalais bali k'o kɛ mun de bɛ ivoirien bali k'o kɛ mun de bɛ burkinabé bali k'o kɛ qu'est-ce qui ne va pas chez les nègres de l'Afrique de l'Ouest donc vraiment et c'est ça la réalité ala ka dusukolo don an bɛɛ kɔnɔ ala ka dusukolo don an bɛɛ kɔnɔ mais n'a tɛ ni dusukolo tɛ don an bɛɛ kɔrɔ cɛkɔrɔba ye mun fɔ a y'a kumakan lamɛn donc yala kurantigɛ ba mun bi dugu kɔnɔ nin waati in na i b'a kalama wa ne fa n b'a kalama awɔ a bɛ ka dekun dɔ se ma fo ka tɛmɛ ne sago ye min ye jamana nin an k'a ci sabagaw ka sa balobagaw ka balo subhanallah cogo jumɛn ta e bɛ hɛrɛ la wa e m'a fɔ sisan kuran tigɛ wa est ce que kuran ka kan ka tigɛ la a pour k'a tigɛr'i la a fura de ye jamana ka ciya an k'a ci minnu b'an kun na an k'a ci balobagaw ka balo sabagaw ka sa bolibagaw ka boli minnu mana na ko fɔ olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais est ce que o y'a fura ye anw t'a banna la o de y'a fura ye n'i ye ne ɲininka o de y'a fura ye parce que moi je suis né le 29 mars 1949 ma deli ka ni ɲɔgɔn degun ye u ma deli ka ɲɛgun degun ayi m'a ye a ma kɛ ɲɛna voilà Njayi min bɛ n fɛ k'a f'i ye o de ye nin ye mais kuran bɛ tigɛli mun kɛ i ko ka jamana ci ni jamana in dun cira kɔlɔlɔ mun bɛ se ka na maa t'o dɔn nka an bɛ ka fura ɲini kuranko la est ce que nin waati in na a bɛ dekun jumɛn se ma e ma ɲininka de wa awa min bɛ n fɛ n y'o de f'i ye ka jamana ci fo ka n'i y'a kɛ ne ye bi a tɛ si hɛrɛ la o parce que hɛrɛ tɛ jamana in na o hɛrɛ t'a la o ayi hɛrɛ t'a la o jɔn bɛ mɔgɔ kelen jumɛn bɛ yan hali ni b'a dɔn hɛrɛ t'a la subhanallah azubillahi minash shaitanir rajim c'est-à-dire la réputation elle est pédagogique mais faut mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ de quoi que depuis 1914 depuis 1918 nous on a joué tous les bonnes cartes que on nous a demandé farafin ɲininkana k'a ka fɛn fɛn kɛ pour que a ka considérer diɲɛ kɔnɔ ka se k'a yɛrɛ ta an y'a bɛɛ kɛ donc à la fin du journée comme jamana jɔ kelen bɛ subaga ni kolonifili ni kɔɲikɛɲɛda ni jinɛmuriya ye ni jinɛmuso t'i bolo i se ka balo ni jinɛ tɛ muso min bolo e tɛ fɛn sɔrɔ donc ni o de don à un moment donné il faut k'an k'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn ɲɛ la n'o de don an k'a ta dɔrɔn k'a di tubabuw ma an bɛ dugu t'u ye an bɛɛ bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ n'o tɛ donc an ka bɔ nin na parce qu'on peut pas rester comme ça saya ka fisa ni nin ye a bɛɛ ni ala na kira cɛ saya ka fisa ni nin ye mɔgɔ min ma da ne ka kuma la i ka da la mɔgɔ min dala la i ka da la n'i ma da ne la ni dusu b'i kɔnɔ a k'i ba kosɔn i ka don avion kɔnɔ i ka taa diɲɛ dugu wɛrɛ lajɛ je veux que les Guinéens prennent l'avion et venir voir comment les Européens ont construit leur pays pour que i ka dɔn ka fɔ ne bɛ ka kuma min fɔ on peut pas rester comme ça cela doit prendre fin ça ne peut pas être notre nature ni se ka kan ka nature la pauvreté n'est pas destin de qui que ce soit. Pas pour un Africain. C'est impossible. Donc, Namanyako, Ambeka Sadron, Beka Resoro, comment Ambeka Irakante se. Maintenant, on va me se, il faut que Dina Woloso de Bobby, Sénat Ferenga, Antitera. Donc, nous redondrons, on a Jamana Takadi Tobouma. Oula, Ame Dougou Bla, Baby Resoro. Note. Mun de don a ka fɔ an ɲɛna pourquoi an tɛ se k'an ka jamana jɔ ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sanfɛla la n t'a dɔn ni image ɲuman don n'a tɛ mais ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sanfɛ ko minisiri courant minisiri k'a taara Abidjan ka taa deli kɛ mais m'a dɔn ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ a kɔni image bɛ bɔlɔlɔ kan donc ne bɛ taa jouer fo n ka se k'a confirmer i ye faamuya i ye faamu
ntaro ni tienu ni tiete mais o de image be bollo sans fait mais le problème est quoi ni courant gore do Mali là pourquoi ante muna on me dise ka nga courant jo en yere sanu mo jamana konna la pourquoi ante ka nga jamana here bo ina fa ko Qatar ya ka jamana here bo to mina pourquoi me dise nga jamana here bo ina fa ko Maroc be ka jamana here bo to mina pourquoi me dise nga jamana here bo ina fa ko Algérie be ka jamana here bo to mina mune be on dise ka nga here bo en yere vraiment chike tobu nyesran la faut saber c'est on fait bema autour là donc on dit ça ka munke on va donner ta ko dans deux coups c'est comme ça on va vivre maintenant parce qu'à un moment donné il faut qu'on avance on peut plus rester comme ça notre pays le Mali ne peut plus rester comme ça donc ne balana mebao on be segene là depuis ala dien dans domina ka sune ke bama ka bolo kiki to buka bon on dina nyomo ko ala ye arama donc bo femina no ya fa awani an ba adamay ko o bange ko o blanga jamana o konna la ulu sena buguri ka an jamana o konna la an ka bonga jamana kono kata to buga yerma hona dama masami ala ye an desel no ka yerma hona dama ni ko kibida mo la do ba fo ka be to kan finyana mo kana to ka fo yana de moi j'ai fait mes recherches je suis un homme très intelligent grâce à Allah ya tawakkaltu Allah Allahumma inni azuluka ilman nafiyan wa rizakan tayiban wa amalan wa mutakabalan. Moi je veux savoir qu'est-ce qui empêche le Mali d'être construit. C'est ce que moi je veux savoir. Moi je veux savoir qu'est-ce qui empêche le Burkina Faso d'être construit. Moi je veux savoir qu'est-ce qui empêche la Guinée d'être construite. Moi j'aimerais savoir qu'est-ce qui empêche les Ivoiriens, les Côte d'Ivoire, pourquoi et les Sénégalais d'être construits. Qu'est-ce qui empêche nos dirigeants de nous faire sortir dans ce putain de merde et de cesser de nous raconter des histoires. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne pas la même je peux vous dire qu'est-ce qui nous empêche. Voilà l'un des exemples. Fais-moi nous mettre en dessous à nous rendre au fleni. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Fais-moi mettre en dessous à nous rendre au fleni. Mali, un haut cadre de l'armée a été arrêté par des services de renseignement. À Dofleni. Frafin da sibeke nila. Eka boy ne kan sigi. Ube subeke nila. Ube sen drone la. Wenne ke Samori Touré la. Wenne ke Modibo Keita la. Ube drone nyodon. Ola neko asimima. Ngona bene dante la me. Ne bolo conseil fuita ate conseil soro dien kono ka temene dante ka alhamdulillah daba atede. Parce que nete mundo nete ndado la. Ola neko président Nyaka dongo malé on digiri dalimbaka. Tu n'as pas à être savant de dire ça. Ni jamana de on digiri dalimbika. Jamana mi histoire là depuis un net dante ta do kamena diakono depuis autant de Samori Touré. Jamana mi masakew yefamu. Ou bebore ka bi jamana de on ka fadin sago yakama. Ebe kila ka fadin sago yika jamana kono o air là. Ka kila ko toyo be fier sama. Donc itikra histoire là. Tu n'as pas vraiment ima histoire kalan. Il te fait que histoire là. Simon, ne dogoni. Simon, un président. Simon, Malien Déouné, Mali Massakebe Djanfa. Assemi Goïta, ne y kanou fils abril là. Assemi, Malien Déouné, Mali Massakebe Bokapi. Assemi, Jamana Kono, Mama Tife Assemi, a Bebla Katra Seflabasso, a Ben Alanakrati. Mama Tife Jamana Kono Assimi a bebla kata se flabasu. Kadaka anga masake Assimi Goïta. Wureke masake fe temena mande. Umina Samori mine domina. Samori ko tobu kale mine. Kuka tanay. Kuka tanale ko parce que nale ko kabe suya wuli abe tobu fa. Mais ako kanale tobu faga ale be to fadi sago tela oni saya ale be saya préféré noy ko tobu ka tanale entigala mande masa sumara non tarikudi anga tarikudi laban jafai donc sinon sebrate
parce que an ye tubabuw bɔ bolo la sebaga tɛ sebagabaliya tɛ ala y'a se d'a ma ka hakili d'a ma donc o de la an bɛ ko sugu bɛ kɛ an ka nin président in an k'a sekɔrɔma tintin o la n ka aw ma n ko c'est très important an ka voter constitution ye n ko parce que mɔgɔ jama ɲɛmɔgɔ minɛcogo kelen de bɛ jama ɲɛmɔgɔ la a ye mun fɔ o k'a ye ba ye donc n'i y'o k'a ye i b'i sigi k'a fɔ ko bon i ko ko nin k'i ye o kɛr'i ye bon mun de bɛ yen sisan jama ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ b'i ka jama ɲɛmɔgɔ diriger k'a sɔrɔ i ma k'a ka ɲɛmɔgɔ ye a bɛ f'o ma dans le langage des leaders ko how to manage up your leader c'est-à-dire i t'i ka jama ɲɛmɔgɔ ka patron ye dɛ ale de ka patron ye mais i bɛ to k'a ɲini a bɛ komi muso b'a cɛ nɛgɛn cogo min na a bɛ komi muso b'a cɛ nɛgɛn cogo min na a bɛ komi den musomannin ma anw minnu bolo tabarikala denmuso bɛ se a fa nɛgɛn cogo la mais o t'i bɔ a faya la mais i b'a sago k'a ye mɔgɔ b'i ka jamana ɲɛmɔgɔ i b'a séduire de o la kumakɛ tɛ k'a bolo komi b'a dɛsɛ k'a bali a ka baara la ne b'o de ɲini maliyɛndenw fɛ ne bɛ fɛ mali ka jɔ o la dogo yɔrɔ foyi tɛ kɛ masakɛ la mais n'a ko kaba ka masakɛ min n'a sen ma jamana min danna janfa kama depuis anw ta dɔn k'an bɛ bange Samori ko tubabuw ka taga n'ale Samori ye ko boli banna ko parce que ko n'ale tora ni fadensagow cɛ la ni mun y'a to tɔkɛ saba sera ka s'ale ma ko balokun t'ale la ninnu jama cɛ la Mali t'o niveau de la anw ka jamana b'o niveau de la donc a fɔra Asimi ɲɛna ko san 30 san 40 ala ye dolo min da ale ma a bɛ kɛ masakɛw ye a bɛ kɛ jamanaw ye chaque 40 ans chaque 30 ans awɔ o galomayeriya a bɛ kɛ masakɛw ye a bɛ kɛ jamanaw ye chaque 30 ans chaque 40 ans donc an jigi ye ala ye an jigi ye Asimi ye ala ta bɔlen a la donc maliyɛnw ne b'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw k'a cɛ dɛmɛ a k'an ka masakɛ sanuman dɛmɛ walasa an bɛ se ka bɔ nin fadensagoya in na sinon dɔ kɛra parce que le défi est lancé partout le défi est lancé partout fo hali n'u y'o fɔ bi ko n'a renouvelé la k'u bɛ transition comme la n ye politique haramu n tɛ kuma je les défie yɛrɛwolo mɔgɔw ka bɔ bi k'a fɔ ko ni mandat est renouvelé la k'u ye transition comme la n ye politique haramu je les défie moi je les défie mais cette fois-ci c'est un défi u ka bɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ tulo bɛ ka na yɛrɛwolo ka bɔ ko ni MINUSMA ka mandat est renouvelé la k'u ye transition comme la ko ni accord d'Alger appliqué la transition comme la ne Isa Kawunji n ye politique haramu fo lahara a tɛ n ko yala i t'a to n ka nin fɔ i jɔ n ka nin fɔ sa parce que tuma dɔ la a bɛ se yɔrɔ dɔ la an ka taa quoi un révolutionnaire aussi c'est un homme de terrain voilà un révolutionnaire c'est un homme de terrain et ala terrain ye min ye o de ye nin ye o e ala e ka to ye sa liti to ye sa ni e ala e ka sabali sa e ka sabali wa e ka sabali ka segin ka sabali ne ye n ka kuma fɔ olu ye min fɔ e m'o mɛn yan ko n b'a fɛ ka bɔ ko bɛɛ bɛ ka n bɔ ka kɛ MINUSMA n m'o de fɔ bon ne fana b'u défier minnu ko force de changement force de ceci tout ce que je ne sais pas k'u bɛ bɔ le 25 ko ka taa fɔ a ba MINUSMA ko ne ko u k'a fɔ peuple malien ko ni transition mɔgɔw ma MINUSMA gɛn u b'u kɔbila n'u sera k'o fɔ avant le jour J ne fana ye politique haramu n ye n da bɔ politique la non o kuma ça c'est un débat clos c'est un défi non k'a fɔ MINUSMA tɛ taa tɛ dɛ yɔrɔ n ko ni MINUSMA tɛ mandat bɛ renouvelé ko n'a taara n ko n bɛ politique la o tɛ dɛ n'u sera k'a f'u da la dɔrɔn ni yɛrɛwolo sera k'a fɔ a f'u da la tous ces affidés là yɛrɛwolo yɛrɛ dɔn tɛ tous ces affidés là n'u sera k'a f'u da la mais affidé ye tubabukan de c'est du dictionnaire u ka taa lajɛ min b'a kɔnɔ tous ces affidés là n'u y'a fɔ ko ni transition ye mandat renouvelé k'u bɛ transition kɔbila ne fana bɛ politique haramu n tɛ hali mandat ko yɛrɛ tɔ ɲɛɲini tugun n tɛ kuma tugun u k'a fɔ dɔrɔn n'i ye tɔgɔ min bɛ politique la tugun i b'a fɔ ji ne tigɛ la. bon ne Kawuji min ye an tigɛlen don ale la déjà parce que a ma deli ka kuma foyi fɔ mun ye tiɲɛ ye mais c'est pas le problème qui est là o tɛ problème ye Kawuji min n'est pas important mais kuma bɛ ka fɔ contexte min na c'est ça qui est plus important i ye faamuya il faut qu'on sorte dans le personnel et puis on doit être pragmatique au de la c'est très très important
malien demsonu ka don ka fo ko ni geni anga servi de bala anga jamana ka serso de bala. Notre pays est occupé par des forces obscurantistes et armées jusqu'aux dents. Donc quand dit ko on eye molangolo ni ko na anye digné kanga fo anga président nyana ko na maseka ministre nganga bo jamana konna la ka uka contrat renouvelé ko ante ou supporter tuguni ko na ala nyanyo fo ko ale be politique haramia. Vous voyez? Donc en un mot, quand ils me disent que nos dirigeants ne tiennent pas à leur parole, parce que la vérité est quoi? Il dit aux autres que les dirigeants ont parce que la majorité de la population malienne demande le départ de l'aménagement. Mais quand ils me disent que en bas en confé, masami alaye ko anga gouvernement ko outrele no ona ko masami alaye anga boka beni prika pri ko ni be foué au boulot. Mais quand nous on croit à nos dirigeants. Nous on croit à notre président. Notre président va nous faire sourire. On croit à nos colonels et à notre premier ministre, Choguel Kokala Maïga, son excellence. Donc, été mon yanama en boulot. Moumbe en torno de fonga stromada na soula. Moni asimima anyala sigi mukama. Amba ko komi kama. Mona moke aban bela maloya à nofe. Donc, à la kankishoma, ni à la sonama, le 25, à Kalake Bachier, n'avait Bachi Midje, ni à la sonama. Ne pas la mebarao, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Nyani mbokani la mounela. C'est l'exemple de Samori Touré. Au-delà, le colonel doit faire une tournée, parce que vous baissez un drone là, Jamfa, quand Jamana biskili, doba seka be kurita ke, mumbe sigile au kaboui, monte au katra, aman shibeke nini là, mais au lieu qu'il y ait énergie mko là, angan énergie de taka Jamana jo, masami alaye frafin se kouke. Le noir n'arrive pas à se concentrer pour les choses nécessaires. Pourquoi? Mounila. Parce que Djanfantiou, Amboulouton, en crefé, connaît à la sonama. À la douné à to, Ambora Kalamako Djanfantiou. Tant que Malien, Malien, Dinkolon, Bodien, Kono, Yefon, Djamana Djoro Koula, Malite Djofoka Djanwouli. Tant qu'il y a Malien Dina, que rien n'est en haut de la loi. Rien. En Motissega Bouani Mali. Tant que Malien, on Malien, on est dans tes bala, Malini Mali Djoro, Akashi Bontegela, Ben Alana Kratche. Parce que c'est quand c'est now. Ninkera Mali Masake Bela, Ninkera Soumangourou Kantela, Ninkera Samori Touré là, Ninkera Damonzona, Ninkera Sega Soutcheba là, Ninkera Bemba c'est-à-dire Frafin Djanfara, Ninkera Sagazuri là. Frafin meka Frafin Djanfa, depuis Allah est Frafin dans Domina. Donc n'abeka en kono, comme Mamoun Mekou ira on à notre époque, ko avec en kono. Ko urute ulu bonzonye, il faut vraiment que akake mola, ma histoire bonya, mi magote histoire là. Donc on va kuma la ermina et on a voté ko fenebeka, on a projet de loi et munga nga voté au fenenya foranyana ou la même malio machallah. Et yamara du moka baran ke on tola ka se ka fe on ase ama, o de kela ka se bima. Ni carte biométrique ko e ayra la ka ko kala taw kanga keni odi. Bi malde fan chamandumbe munu muka carte biométrique so be fam chugoti. Voilà. O kuma e ga ngali jalanye. Carte biométrique ko konna na are ba do ka fo ko carte biométrique adam ne na atite me kaluna ni nyona kan ni ya jate mine ka fo tali mingela la akadogo doni mais jamana konna na ne o do fo awnyana minga gele ni bi bara fon fo ke ga ke sharia konna na hakli jagabo be sena fen wero be se kata chukumna al na soro carte wera de be glamin fara carte biométrique nga pour que aywa élection don jamana densi kana ni joka fo ko masse ka kalata ko ska sabo ke sebenta yai ni ala sona o fero tigelendo wana don na tawla olu be nyefo aw nyala ko sebe a bebe ke kalo kelen ngono ko kebe ke sala bi konon duru o se ka technique way bo nyefo an chugudi. Bon ne mo de foya ngo bara famba e minye o tinye sugandili fo were te standro ka licita dro ka ta mo sigidro a fo ni président ni vice président ni rapporteur o abani donc région ni cercle no a beta kela amna ti wilson de kata ka tu sigidro abana donc o de bet mo chama kono ga mo akla ka fo kan sigilime ama sigilte am tu barala akato benga minengo ako foko gele ya nyana minengo musaka o jamana nyembo ya yirana ka fukanga na kono ganfo la ka benyana bolendo referendum kanga ben baki ani baki bena kunyona yala utina ke gele ya bayewa abe jamana ka kungo de abe jamana nyembo ka hakilina ko de
baki n'a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ ni baki n'a bɛ se ka pousser a bɛ se ka pousser jamana mɔgɔw u bɛ hakili u tɛ se k'a fɔ k'an ka élection kɛ le 18 k'a sɔrɔ baki bɛ le 19 k'a sɔrɔ fɛɛrɛ tigɛlen tɛ yen o a y'o tɔɔrɔ t'u ma u bɛ ɲɛnabɔ. o fɛ lakana sabatilen don bi ka se ka aw ka bolofara siri Mali fantan bɛɛ. lakana jamana in kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn min don mais o ye fan wɛrɛ ye anw ye EJ de ye anw ka baara bɛ ayiwa labɛnni min ye dɔw ka baara fana ye lakana kɔnɔna ye mais anw bɛ ɲɔgɔn dafa ni Ala sɔnna a ma ɲɔgɔn yew bɛ sen na ni fɛn o fɛn n'a ka kan ka sigi don min na min ka kan ka kɛ don min na n'Ala sɔnna o bɛ kɛ ka s'a dan na maliyɛnw bɛ se ka fɛn dɔ kɔrɔ. Inch'Allah. Donc maliyɛnw a ye nin lamɛn aw yɛrɛ y'a ye sisan an ka gouvernement kɛlen bɛ k'i jɔ ni procès kɛcogo ye ni Ala sɔnna a ma an b'o la heure min na an bɛ international news dɔ d'aw ma le plus vite possible. Guerre en Ukraine en direct. La Chine doit faire comprendre à la Russie qu'elle est dans une impasse, dit Catherine Colonna, ministre des Affaires françaises. Masami Alaye, Francis, ministre des Affaires, n'allez trop Catherine Colonna. Catherine Colonna de Ato Aérema, qui kanto, ko Chine président, ko kanga bo, ni nga fo, il est là présent yana, ko vraiment, ko il est dans l'impasse. Mais il est toi, oui, c'est des ingrats, c'est des malhonnêtes, c'est des inconscients. Masami Alaye Gerin Damneli. Quand la Chine avait opposé à un plan de paix, proposé un plan de paix, qu'est-ce qu'ils ont dit? Yani Gerin a damné. Chine follow de ko kani koni kana ke guerre ko ka plan de paix ke koko ke masami ala to mo songa Chine na me. Donc cette fois-ci ou be ka fara adabe ka goyola do be ka botron ko Chine comment contredit. Donc ils avaient tout refusé. Et récemment, il aurait apparemment sanctionné la Chine et maintenant, il demande à la Chine de parler à Poutine. C'est des ingrats, c'est des malhonnêtes. Ambola Hermina et Bi. Et les hauts réunions entre la Russie, Iran, Turquie et Syrie. Ici là, Iran, Turquie, on est Syrie. Ni jamana nani, ou réunion bakebi, Poutine nga jamana konala. Mo tado mu meka plené au koko fait. Mo réunion barkalim bakebi, Poutine nga jamana konala. Akira réunion. Donc jamana nani ou fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ ba kɛ donc mɔgɔ t'a dɔn mun bɛna kɛ nin yɔrɔ in na mais ça va être quelque chose de très très sérieux nin kun ye réunion de émergence de ye i ye faamuya nin kɛra réunion de émergence de ye vraiment n'o de fɔ aw ɲɛna sɔgɔmada in na n ko ni guerre in sera niveau ma sisan n ko il est temps que il sera ka bɔ stratégie ba la i ye faamuya parce que sɛbɛ yɛrɛ la mɔgɔ faga tɛ tɔ to jamana foyi la i ye faamuya aussi beau qu'on essaie de parler, mon gars, marfa qui s'est bambalité mon chibolo. Il faut bon bambalité mon chibolo. Il faut il faut que ou assez là pour de bonne foi. Parce que là ma question ça va être trop de perdre. Et il sera dungo qu'on nous tire notre corps il a existé tout. Donc aujourd'hui les hauts réunions entre la Russie, Iran, Turquie, Syrie. Cette réunion se tient à Moscou à ce moment, ce qui était aujourd'hui. Donc vraiment, l'air est très grave. Donc, comme il y a une stratégie de guerre, on va changer de très très stratégique. Notre objectif principal, c'est d'avoir une Afrique sans les Africains. Ça a été toujours l'objectif des Blancs. C'est d'avoir l'Afrique sans les Africains. L'avoir Afrique sans les Africains. Et une Afrique sans les Africains deviendra un paradis et terrestre pour l'homme blanc. Ça c'est John Foster. John Foster est une fois. Kuluka objectif est fin kilimpedi. Koka frafina befara. Ka Afrique bemene sans les Africains. Pour que mon gars donc faut qu'on comment inte kulangay africain. Pour que gars donc faut que ça c'est des sérieuses affaires. Yefom. Ame kuma la hermina. To ube ka jatemene ke.
u bɛna ji feere anw ma cogo min na Afrique tɔw bɛ k'u jateminɛ kɛ ji abo kɔnɔ ko i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ye fɛn min ye maliyɛnw diɲɛlatigɛ quoi maninkaw ko quoi ko mɔgɔ fila banfɛn tɛ quoi c'est-à-dire ne bɛ fɛ ko ne ka objectif y'o de ye quoi si moi je peux ancrer ça dans la tête de tous les Africains moi je fais mon travail c'est-à-dire fo k'a dɔn quoi ko mɔgɔ fila banfɛn tɛ diɲɛlatigɛ ye quoi et ce qui bat là mun bɛ e bolo et ce qui ban k'o valeureux ne fana ka an ban ka valeureux quoi le monde ne marche pas comme ça diɲɛ tɛ bouger ten togo la quoi et ce ka Mali lajɛ ko sanu b'a kɔnɔ ka Mali lajɛ ko anw ka jamana kan ka jɔ ko le pays est vierge et ce k'o ta k'i t'o kɛ urgence ye ni e y'i ban ka kɛ urgence ye mɔgɔ wɛrɛ sigilen bɛ k'a lajɛ ale bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ale bɛ se ka mun de k'a la qu'est-ce que lui peut faire avec maninkaw ko de ma mandi ko mɔgɔ fila banfɛn tɛ sinon maliyɛnw dɔ kɛra an y'an si kɛ président changer la yan i ye faamu président fɛn fɛn nana Mali kɔnɔ an y'a bɛɛ changer donc ala ye funɛkɛnin da an ma ni an m'an jija k'o fɛnɛ minɛ ka ɲa an bɛna olu fɛnɛ bila fili la ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama n'an bɛɛ tugun'u kɔ u tɛ se ka foyi kɛ ni baara tɛ a bɛ ni ala n'a kira cɛ ni bɛɛ tuguna jama ɲɛmɔgɔ kɔ a bɛ siran yɛrɛ ka ko kolon kɛ a bɛ siran hali mɔgɔ minnu b'a nɔfɛ u bɛ siran ka ko kolon kɛ parce que mɔgɔw i se ka bɛɛ janfa o i se ka bɛɛ janfa dɛ mais ni mɔgɔw séparé la i bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛsɛ k'a ka baara kɛ donc a fana bɛ siran hadamadenw de don donc ils vont commencer à chercher leur propre peau donc maliyɛnw an m'an jija o erreur ninnu Kenzo an m'an jija an kana o erreur de kɛ an bɛ kuma la heure min na tubabuw bɛ k'a plan de tracer ji min bɛ Afrique ji parce qu'il y aura le manque de l'eau dans ce monde ji bɛna kɛ fɛn dɛsɛlen ye diɲɛ kɔnɔ tubabuw ko ji ko ça va être l'un des plus grands high commodity in the world ko fɛn tɛna kɛ fɛn belebeleba ye fɛn tɛna kɛ fɛn nafama ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ ji kan an bɛ ji min an bɛ ji min donc comme an bɛ kulonkɛ la an bɛ kuma la heure min na tubabuw bɛ ka Afrique ji dessin kɛ u bɛna a feere diɲɛ ma cogo min na i n'a fɔ ko furakisɛ bɛ feere cogo min na u bɛna a feere diɲɛ ma cogo min na i n'a fɔ ko kuranko dɛsɛ b'an na cogo min na ji de bɛna ji sɔngɔ bɛna dayɛlɛ ni gɛlɛya ni kuran ye ji kɔni adamadenw bɛna ɲɔgɔn faga nin nɔfɛ wa Afrique ji de bɛ tila ka feere fɛnɛ les millionnaires les élites du monde les Vandenberg i y'a faamu u bɛ ka kuma o de kan sisan les Cunan ni kuma de bɛ sen na ni heure in na an ka jamana ji kɔni u bɛna an ka jamana ji minɛ k'a feere an ma wallahi billahi n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔw b'o kɛ parce que i b'a dɔn mun bɛ digɛn na farafin ka ko la o tɛ kɛ fo an su cɛ africain a ye sabali sa ni fɛn tɛ kɛ k'an su a bɛ daminɛ fɔlɔ an yɛrɛ an nagakɔrɔla de la ça c'est pas la posture qu'on est en train de prendre à cette heure-ci avec tout le respect donc il faut k'an ka bɔ a kalama mais a tɛ kɛ fo an su n'an bɛ ka taa cogo min na n'an tagara ta a bɛ kɛ dɛ n'an tagara ta a bɛɛ n'ala cɛ a bɛ kɛ i ye faamu bon an bɛ kuma la heure min na fɛnɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ ko l'Afrique c'est l'affaire des blancs u bɛna guerre civile fɛnɛ wuli tuguni Tunisie u bɛna guerre civile de wuli Tunisie la même chose qui se passe à Soudan ça va se passer en Tunisie ça est en train de se préparer à cette heure-ci u bɛ k'o de préparer nin heure in na donc u bɛna guerre de wuli Afrique fan bɛɛ kɔnɔna la an ɲɛ bɛ Laginɛ ta la bi marifa bɛ ka ci denmisɛnninw na fo k'u kuntɛbɛrɛ bɔ aujourd'hui c'est le 10 Mamadi Doumbouya il a peur on a dit que le 18 et le 28 moi je sais pas pourquoi Mamadi a peur si Mamadi même n'est pas quelqu'un qui croit au gris-gris là pourquoi il a peur je ne comprends pas peut-être Mamadi il croit au gris-gris parce que Mamadi dɛsɛlen don ka sunɔgɔ i ye faamu mankan wulila ka ban bi bangan daminɛ la o dun ko ko le 18 k'a bɛ bɔ fanga la bi an ɲɛ bɛ mɔgɔw kunkolo zama bɛ kari kɔnɔna la donc c'est une bonne question à se poser. C'est une bonne question à se poser. Parce que quand tu crois en grigiri là, ni grigiri na ni nɔfɛ, ni bi dalen bɛ u ka mori baara ninnu na, ni e ka baara don, a b'i sɔrɔ, mais ni ma fɛn fara Ala kan, n'a y'u diya ka don mori bɔkɛbali kan u se ka foyi k'i la. Mais ni ye fɛn fara Ala kan, Ala t'i protéger dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn fara Ala kan, Ala t'i protéger. Donc n'i ye Mamadi ye ka siran kun de b'a la, i bɛ sɔrɔ Mamadi yɛrɛ ka baara ye mori baara de ye. Parce que a sirannen don dɛ. Ma sirannen don Mamadi sirannen don. Aw ɲɛ bɛ Mamadi la.
Qui voit Mamadi dans ces 2 jours? Mamadi tout na. Bon, Bedou me kadimi jamana konna la. Même les avocats commencent à se péter. A ko ku ya black avocat au black a plus que masami alaye a banen ngu sara. Aw dunya e bi marfa be ka ci la gine. Ne wolofo ko ni tanete nda dula parce que dusu foite wolofo ko no. Un problème bandala de mais wolofo ko ni non, de mal faf. Mais anga jamana anga wuli malien asimi il faut armer nous tous pour que anga jamana keleke anga jamana jo. Sinon vraiment on sait que toi boutoy ou ka entoro quoi. Et puis on sait qu'en take kuma fene on me fait anga jamana jori quoi. Vraiment ante to bouto ka mara ou ante kuma mgu bala tuni on me fait anga gitron dali damne on me fait anga sanumbo on me fait anga worbo on me fait anga kan ante sonte to bouye parce que n'a me pas ki ta dondon yi sonne doué ne tlente chiala dien ko ka to bukan ne be sira malien ka tebe to buka ben ala na krati ne be sira malien denjugu nya ka tebe to bukan wallahi billahi lazi men kali qur'an na ne be sira malien konan parce que ne ngere malien na ya inane ne malien étudier malien nyumambe malien nyoko changement te dien kono mais malien nyango ide nyango be malien na de malien nyango be malien na ne dantere nyere nyininga parce que ibaro ne famana malima ne yere nyininga ngom ni filme ke nyango ka sen ne mo be kuma ba funyana mo be ke nyango muna ka sen niveau ma comment on peut devenir égoïste? Ni be barake quand tu es concentré sur toi et c'est que nyango est trop mais malien nyango di o nyango ine ne be asimi place là ne bo nyango ine ne ba samaka bo malien be d'ici là a ben ala na quartier wallahi billahi les men kali qur'an na ni malien kera nyango ine nyana foka ika fuma tout nyamodi nyango de me auna ne ba samaka bo malien bela a ben ala na quartier bebe ke sebe kalai sinon chiati dia kono cham nga usani malien. Mais il est temps que qu'on bouge à l'ère des infos pertinents dans tes fait son analyse. Mais ni nebe agenda là, on me comment la hermina, yefom. On me le la olu barala. Ama ici ça mo cité comme Mamadi Doumbouya to fotouni, ni ne parle de lui encore. Donc maintenant c'est Ibé et Assimi Goïta Ouriandjigi parce que allez lui et Mamadi n'arrive pas à se situer. Il n'arrive pas à se situer. Yefom ya. Kofla Djiga c'est que marché dia franchi. Ala ti sutura. Donc et c'est très important qu'on soit objectif orienté. Amola Hermina et Nana Ado Kofo, l'un des vassaux au service de l'impérialisme, en visite au Faso ce 10 mai 2023. Donc Amola Hermina et Nana Kofo Odo, allez dire tu vraiment, kata visiter là et kata Ibrahim voir et Mominko et regarde-moi ce boulon là. Nous avons visité quand on a visité amitié là, qu'on a visité fraternité, quand on a là Burkina Faso. Donc il y a des temps, à la témoin. Donc, et voilà le nègre qui a aussi autant oublié vite. Donc, il y a des Kofu Odo et Ghana président. Ate Maloya, Ate Dusu, Fouita à Toro. Nana de Atoa Erema, Kado avion kono, Kana et Burkina, Kale Nana visite de courtoisie la Burkina. Nana croit que nous sommes des bêtes. Maliens, mes chers compatriotes, à acquitté Nana là. Vous vous souvenez pas de Nana?
nana de ma iti sigi palais kono américain il y a quelques mois de cela. Nana de meti sigi Amérique palais kono il y a quelques mois de cela. Et dire ce que la France a dit hier dans leur assemblée. Nana folo de moke. Nana de tari sigi Amérique qui sigi way asu kono la. Ko Wagner be Burkina. C'est Nana qui a fait ça. Ko Wagner be Burkina. Nana Kouf Odo. C'est comme ça il a payé nos frères burkinabés. Donc on en a quel de fleni. Nathan Colon. Kado avion kono. Yefom. Kana kata capitaine Ibrahim Datouna Tchwa kono. Quand il a visite de courtoisie là. Tu as vu les nègres. Ça c'est l'histoire de Samori Touré. L'ennemi de l'Afrique, c'est les Africains. Donc il est très important que nous, la jeunesse, il ne faut pas qu'on fasse les mêmes erreurs. Ni moi, il lâche clé. Il faut prendre les gens par leurs valeurs. Il ne faut même pas essayer de tourner autour du pot. Moi, je n'ai pas de deuxième chance. Hein. Non. Malien, nebe armadia qui fait. Nebe konandie kana ema verte ouvertement. Ibe ki djouga ika asidia ki bo cinéma. Non. C'est fini. Moi, j'ai pas le temps pour ça. Autant tenez boulot. Ni a irana qui est assidé drone, moi je te prends avec ta valeur. Et je te laisse. Hein. Je bouge. Ni assidé armadia ke. Non. Dans ce cas, moi je te laisse. Il n'y a pas de négociation. Et on est cligné. Non, moi je ne joue pas ça. Non. On doit bouger. There's no substitute for speed. On doit continuer. La vie est courte. On ne peut pas passer son temps à procrastiner. On doit bouger. Donc, c'est très très important. Et Assimi Goïta, Oni, Ibe, ou quand on a fait un niveau de là, on n'a pas le temps. Depuis 1917, on ne peut plus. On doit continuer, on doit bouger. On peut faire au-delà, on peut faire au-delà, on peut faire au-delà, on peut faire Malion, on peut faire au-delà. Très simple. J'entends déjà parler de Ogo Sabou. Pourquoi Ogo Sabou? Moi, je vais vous poser la question. C'est purement malien. Moi, je ne veux même pas être à Ogo Sabou. Je vous le dis haut et fort. Et quand j'ai l'occasion, je le dis à tout le monde. Moi, je n'ai pas envie d'être à Ogo Sabou parce que je n'ai que 2 petits bataillons de 850 personnes pour pratiquement le quart de la superficie du Burkina Faso. Ma zone de responsabilité là, c'est le quart. Maintenant même, ce sera même plus parce qu'on vient de m'ajouter encore Ségou et puis Youarou et Tenenkou. Je ne sais plus ce que je vais faire. Je n'ai que 2 bataillons, je vous l'ai dit bien. 850 personnes du Sénégal, plus 850 personnes du Togo, qui sont à Penza. Ça fait 1700, moins de 2000 personnes. Moins de 1000 personnes. Pour sécuriser une superficie qui vaut le quart du Burkina Faso. Si vous regardez ce qui se passe au nord du Burkina Faso, j'espère que vous le savez, vous pouvez savoir combien de militaires, combien de groupements nous avons mis tout le long de la frontière. On en a jusqu'à 4 au moins. Et c'est des GTIA. Les militaires maliens, ils savent, quand je parle de GTIA, ils savent de quoi je parle. C'est de grosses forces. Ici, là, je n'ai que 2 petits bataillons pour sécuriser tous ces villages-là. Ogo Sabou, c'est purement politique. Dounapen, c'est purement politique. Non, mais moi, vous savez, je suis comme vous. Hein. Moi, je n'ai pas une langue de bois et j'ai dit même à la MINUSMA, moi là, je suis général du Burkina Faso, MINUSMA ou pas MINUSMA, je vais continuer à vivre sur le général. Même quand je vais mourir, on va dire le général Maïga est mort. C'est clair. Je suis là, je dis pour la sécurité. Maintenant, j'ai des problèmes, c'est vrai. Et j'ai dit à la MINUSMA, je l'ai dit haut et fort ici également, j'ai dit à la MINUSMA, ici là, si on veut vraiment régler les problèmes de sécurité, il faut nous envoyer des forces qui vont pouvoir, comment on appelle ça, attaquer les terroristes. Je l'ai dit. Non, mais vous êtes là, vous parlez. Je dis le même problème que vous avez. Moi, ça me fait mal au cœur. Ceux qui arrivent au Burkina, c'est parce qu'il y a des problèmes ici au Mali. Si ici au Mali, il n'y a pas de problème, je dis chez moi, je vais dormir tranquille. Ça fait plus de 4 ans que je ne peux pas aller dans mon village. Ma maman est décédée, je n'ai pas pu aller. J'ai une soeur qui vient de décéder il n'y a pas longtemps, je ne peux même pas partir. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas la sécurité ici. Parce qu'il n'y a pas la sécurité ici. Et parce qu'il n'y a pas la sécurité ici, ces mêmes gens sont également chez nous, également au Burkina Faso là-bas, au nord. Et ils sèment la merde.
J'ai dit à son temps aux forces, moi j'étais clair avec lui, j'ai dit, ici là, il nous faut, ce qu'il nous faut, c'est pas MINUSMA tel que nous sommes là. Non, on est trop... Voilà. Donc, Maliens, mes chers compatriotes, ala te jinga kuma mo si fait. Donc, nango ko aminisma nga bo anga jamana konala, c'est ce qu'il s'agit. Aya fam. C'est pas personnel. Ni général le kumakain tan. Ni te dante kumakain. C'est des bandits qui sont en train d'occuper notre pays. Donc, il faut qu'on ait bon nom le plus vite possible. Maliens, amune worchi ala kausara, ala kaukanda. Masha'Allah, a bɔra nafolo min na ala kana ta yɔrɔ lankolonya. Ben le cerveau ini nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen, fɔnba aw bɛɛ lajɛlen fɛn bɛ baara la, ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda. An ka jamana in jigi ye anw de ye, anw de ye Mali siniɲɛsigi ye. An kana to Samori Ture dɛsɛra ka kɛlɛ min kɛ, Sikaso Cɛba dɛsɛra ka kɛlɛ min kɛ, Damɔzɔn olu dɛsɛra ka kɛlɛ min kɛ. I ye faamu? An bɔra kolo minnu na olu dɛsɛra ka kɛlɛ min kɛ, ala kana anw dɛsɛ o kɛlɛ la. Ala kana tubabu sa anw na tuguni. Il faut pas qu'il y ait un jamana ka to ni jinɔgɔ bɔnyɔrɔ ni sunugudaya in. C'est pas la valeur de nous. O tɛ se ka k'anw kɛcogo ye. Il faut que nin ka ban. Il s'agit de vraiment se taper à nos principes. Il faut. An b'o la hɛrɛ min na, an ka constitution, ça a été même supporté par l'Union africaine. Le président de la commission de l'Union africaine se félicite de la tenue du référendum constitutionnel au Mali. Addis Abeba, le 9 mai 2023, le président de la commission de l'Union africaine, son Excellence Moussa Faki Maha, se félicite de l'annonce faite à des autorités de la transition du Mali. Donc, l'Union africaine est créée avec un projet de loi, une constitution croyante, ou créée avec nous quand on gouvernement est que c'est à féliciter. Donc, Maliens, on met différents blas à côté. On met différents blas à côté. On a focusé jamana inka. On a jamana in joni kiliai. On a jamana in joni dusui. On a jamana jo. On a maloya. On a jamana in jo. On a jamana joli tako obla en demfitinu nye. Yefam. On yɛrɛ ka kɛ sa ala na kira kama foyi t'an n'a cɛ mais jamana se ka jɔ maliyɛn denkolonw kan dɛ Asimi Goïta tɛ nɛgɛ dɛ Asimi mɔgɔlankolon mɔgɔ jugu a bɛ sa n'a ka juguya ye Asimi ne bɛ yala la nin y'a san 30 de ne bɛ yala la ne tɛ ko bɛɛ dɔn dɛ mais Asimi adamaden ɲɛngo a tɛ changer fo ka taa sa ɲɛngoya ye bana de ye ɲɛngoya bɛ komi n'i ye saga faga an bɛ fɛn min bɔ k'a fili tan fo n'a cira saga kɔnɔna dɔ saga sogo bɛ kunaya a bɛ kunna ɲɛngoya ye kunna de ye i b'a tigɛ de hasidiya ye kunna de ye n'i m'a tigɛ dɔrɔn i tɛ se ka solution t'a la wa n'i y'o to i kɛrɛfɛ c'est-à-dire cancer de don a b'a dɔn ko cancer bɛ yɛlɛma hali ni cancer bɛ mɔgɔ la n'i tora a kɛrɛfɛ a bɛ yɛlɛma a b'o kalama. Donc, ɲɛngoya ye cancer de ye i b'a tigɛ de n'i m'a tigɛ a bɛ komi ni sumu bɔra i da kɔnɔ ni sumu b'i da kɔnɔ t'i n'a kɛ des solutions i bɛ ɲin bɔ i ye faamu ou i bɛ sumu da gere mais en général i b'a bɔ de ka ɲin kura bila a nɔ la donc ɲɛngoya ni hasidiya min bɛ Mali kɔnɔna la Asimi depuis au temps de Samori Touré depuis au temps de Damɔzɔn depuis au temps de Sunjata Keita depuis au temps de Soumaoro Kante Asimi Goïta ni o mɔdenw no o siyaw no o bɔnzɔnw de bɛ jamana kɔnɔ e senkɔrɔ e ko ke e bɛna k'e b'i munumunu olu kɔrɔ i y'a faamu ko parce que ko e bɛ hinɛ ou i tɛ hinɛ wa n t'a dɔn yɛrɛ i bɛ fɛ k'a bila définition min na Asimi mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ bila i kɔ jamana kɔnɔna la Asimi u fasiya de don u bɛ k'u fasiya de bala ni mɔgɔ y'a fasiya yir'i la maninkaw ko fasiya ko bɛɛ k'i fasiya kɛ ni mɔgɔ y'a fasiya yir'i la ni fasiya kolon don si kolon de don i b'a bila sunugunda la donc c'est très important i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali se ka jɔ ɲɛngow kɔrɔ Mali se ka jɔ maliden asidiw kɔrɔ hali maa min tɛ e ne Asimi o se k'a kɛ il est temps que u ka kɛ jamana lɔgɔ ye u ka kɛ saraka ye an ka se ka bouger
mais en te siran tubabu ɲɛ dɛ. Moi j'ai plus peur les Maliens mauvais que les blancs. Ne te siran tubabu ɲɛ. Tubabu tɛ fosi ne bolo. Ali ɲɛgɛn na taga ka nɔgɔ ne bolo ka tɛmɛ tubabu kan. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Parce que ne bɛ tubabu dɔn yɔrɔ kun bolo ci. Tubabu tɛ fosi ne bolo. Ne ma tubabu yɛrɛ kɛ adamaden yɛrɛ. Mais ne ye Malien kɛ adamaden ye. Ne b'a dɔn Malien ye siya barikalen ye. Donc ne dalen don Malien ka siya barikaleya la. Ne dalen bɛ Malien ka hasidiya la. Ne bɛ Amérique a mɛnna dɛ. Malien ni i b'a la don k'i kɔnɔ diya ye a bɛ tila k'i janfa i sigilen ɲɛna. Mɔgɔ bɛ se k'i kulonkɛ o siya sugu la. Ni kulonkɛ o siya sugu la ma b'i bakɔ la ka bin yan. E bɛ se ka hadamaden na don cogo jumɛn ka tila ka k'a fɛ k'i yɛrɛ yira la ka da la ka tugu a kɔ o bɛ tila k'i janfa. Mɔgɔ bɛ se ka o siya sugu o bɔnsɔn sugu hadamaden bɛ se ka kulonkɛ o la. Ni kulonkɛ o la donc i tigɛra Ala yɛrɛ la. C'est moi yɛrɛ yira la i bɛ kulonkɛ la mun de la. Donc c'est très très important i ka dɔn k'a fɔ ko jamana se ka jɔ mɔgɔ minnu ye jamana ci. Jamana se ka jɔ mɔgɔ minnu ma deli ka kɛ jamana fɛ. Jamana se ka jɔ mɔgɔ minnu y'a to e nana à la première place. E n'u se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U se k'i dɛmɛ ka jamana jɔ wa jamana se ka jɔ a kan. A ma deli k'a kɛ a tɛ kɛ. O tɛ kɛ hali Amérique. En même temps an bɛ kuma la heure min na Amérique Mikuramini ale ye kangari da Américains ye républicains ye k'u ka ko sugu bɛ kɛ ko mais k'u kana u k'u jija u kana Donald Trump k'u ka candidat ye dɛ. K'u ne Donald Trump k'u ka candidat ye ko Amérique bɛ ci i n'a fɔ ko bɔgɔbɔgɔ. Donc Mikuramini ale bɔra ka kangari da républicains ye k'u ka ko sugu bɛ kɛ ko mais ko kelen bɛ yen u kan'o kɛ dɛ k'u kana sɔn Donald Trump ka k'u ka candidat ye. An b'o la heure min na Bill Kominde ensemble sauvons le Mali an bɛ ka ko sugu bɛ kɛ anw ta tɛ kuma ye anw ta ye Maliko de ye wa an bɛ Maliko de la fo an kun i y'a faamu an bɛ ka motivation sugu bɛ kɛ pour que mɔgɔw ka bɔ ka voter projet de loi ye a Bill Kominde kuma kana na. Yɛrɛwolo début sur les remparts Kominde an bɛ yan nɔ bi wulada in na an ka réunion hebdomadaire la avec les différents responsables des quartiers de la Kominde. Wulikajɔ in an b'a kan hali bi laseli ye jumɛn bi laseli tɛ dɔwɛrɛ ka diya Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ye k'a fɔ ko projet de vulgarisation projet de sensibilisation au point de l'État au niveau de la Kominde Yɛrɛwolo et le mouvement ensemble sauvons le Mali an kɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen kurusi jala kelen Kominde kun ka kun jaga Mali kun na cɛ kelen kelen fɛn fɛn b'an cɛ la muso kelen kelen fɛn fɛn b'an cɛ la bɛɛ lajɛlen ka lamagali u ka kun Kominde dɔrɔn ma donc Bamako ko bɛɛ fɛnɛ région bɛɛ lajɛlen ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛna wulikajɔ kɛ ka se Mali fan bɛɛ Kominde yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka se Mali fan bɛɛ pour la vulgarisation ka sensibilisation kɛ ka se an ka dugutigiw ma ka se an ka alimamiw ma ka se an ka laadalatigiw ma ka se an ka personne de ressources bɛɛ lajɛlen ma mun na an ka bɔ pour que référendum a wuli barika bɛ se ka bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ a nɔ kan a fɔra ko bulletin fila de don bulletin jɛman o de ye wu ye bulletin rouge o ye ɲɔ ye bilenman man ɲi jɛman de ka ɲi an bɛ se bɛɛ lajɛlen ma u ka fara an kan pour que laɲini minnu bɛ ka kɛ pour que ka jamana bɔ nɔgɔ la wuli ka se ka apporter cogo min na ne bolo kuma tɛna janya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn et le 25 de ce mois ka mobilisation gigantesque kɛ pour que sur l'aménagement au niveau du donc ni ensemble sauvons le Mali on y Yɛrɛwolo ye au nom de tous les changements du Mali pour que vraiment an bɛ se ka bɔ cogo min na ka aménagement kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la k'an ka masakɛ dɛmɛ pour que an bɛ se ka s'an se yɔrɔ la donc an bɛna diɲɛ international nouvelle dɔ d'aw ma le plus vite possible Biden Amérique président a bɔra bi ka exploit kɛ a y'i kanto Amérique congrès ma kunu ko masa min ye Ala ye k'a bɛna loi bɔ loi min n'a bɛ fɔ o ma ko 14 amendement mun bɛ se k'a to a bɛ se ka debt ceiling a bɛ se ka a wari sara cogo min na parce que juru min bɛ Amérique la ni Amérique m'a sara Amérique bɛ taga en default donc le président a dit que a bɛna loi min bɛ yen a bɛ fɔ o ma i b'a fɔ ko français mun kɛ 49.3 donc k'a bɛna ka 14 kɛ a bɛ fɔ o ma ko 14e amendement k'a bɛna o voter ko pour que parce que jamanadenw ma sɔn a kumakan ma républicain ko k'u tɛ juru sara bon y'a ye ba min kuma Bobara datugu o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta datugu wa ne m'a fɔ aw ɲɛna ko ne tigɛlen don tubabu la ne tigɛlen don tubabu la ka tɛmɛ siya bɛɛ kan mɔgɔ ma se k'u ka jamana dugu min espèce de vie bɛ ka segin de 20 ans en arrière dugu min na mɔgɔninfin 100 o 100 mɔgɔninfin 96 tɛ se ka san 40 sɔrɔ
bana tɛ foyi tɛ sida tɛ foyi tɛ mɔgɔ faga ni ɲɔgɔn faga ni dɔrɔgu ta ne bɛ se k'o dugu sugu bonya n'an ma jamana kɔni jɔ dɔrɔn an ta ka jugu ni banbagatɔya an ta ye natankoloya de ala k'an kisi o ma parce que an tɛ natankolo ye le président say he will took a possible invalidating the debt ceiling through the 14th Amendment a month down the road. President Joe Biden on Thursday said that was considering the use of a 14th Amendment as a means to circumvent the debt ceiling, a standoff the currency find himself within the White House Republican. Donc, les républicains ont coûté son ka foyi ke Biden ye. Donc, Biden ko ola 600 donc Masami Alaye ko ale bena 14 amendement ta donc vraiment pour que abese ka Amerique juru sara to mina parce que juru be Amerique la. Biden presses the China contact despite risk of a losing leverage. Biden administration is trying to make it hard for China to say no to engagement by seeking a flurry of a meeting and a phone call and strategy aimed to ease tension and painting President Xi Jinping as a recalcitrant if he refused. Donc, c'est ça. Amérique qui dit la Chine pour que Nigeria me seka bantoumina. Donc, vraiment, et ça va pas du tout. Et chez les Américains, ils sont en train vraiment d'être désespérés. Ou beaucoup dit la Chine pour que vraiment, et qu'elle seka bantoumina. Et à l'aide des infos pertinentes dans tes faits son analyse. International Court explained Putin minor altering the warrant for the arrestation. The Russian government, U.S. President Joe Biden, and a mainstream Western media are among the observed who all respond to the Russian President Vladimir Putin arrest warrant for war crime with a huge. Donc, Masami Alaye, American Feneko, Koni Putin nana uluka jamana konala. Kulu fenebe Putin mine parce que kulu fenebe son war crime no sadiri aka cour penali tobuka cour penali netaro mali rebo ola kumina donc ko masami alaye kulu fenebe o sharia ulu fenebe o bateau job fenkan risila kan ni risila nana uluka jamana konala donc ni be kele de an na kele minke pour que am se kan niveau ni manana ko numbela on doit même pas faire partie parmi tous ces trucs là. Donc, Ambola Ermina, Russia jet aeroplane to lose control in a tense mid-air confrontation. Poland border force report that a Russia Sukhoi Su-35 fighter jet approached one of his aircraft. Donc, Masami Alaye et Poland Nimbora Kafo, ko irisilaka avion d'obéi, no e Sukhoi, ko donko o Sukhoi, ko o Sukhoi 35, ko o gerna uluka avion. Following the appropriate radio protocol and pass just 5 meters from the nose of a plane in a clear provocation. Donc, l'avion tera provoqué très clairement, sans ambiguïté. Donc, Poland Imbek a forcé sa coupe à Neto, parce que Poland fait partie de Nero. Donc, vraiment, donc, tout ça, quoi, est sur 27 jet of Russia, night, Eurobastic. Donc, Russilaka Sakoy 27, Polanga et Sakoy 35. Kata Keretgama, devant tout le monde, Natayin Kati Nuntura Nula. Donc, vraiment, Russilaka Guerin provoque à ce niveau, et ce n'est même pas à négocier. The Iran spa was the first reported on Friday by Romania defense minister. Donc, Poutine m'a guerre provoquée à tout coup, sans vraiment essayer même de se cacher encore. Donc vraiment c'est grave et parce que Poutine n'a pas de choix. Donc en même temps, Poutine m'a voyagé avec nucléaire. Vladimir Poutine nuclear briefcase spot moment before declaring real war with the West. Donc domina avec guerre fenêtre créée avec un nucléaire briefcase pour que Beka donc a fort ni donner à guerre déclenchée domina beau déclencher. Donc Poutine n'a qu'un nucléaire briefcase de yalala Beka donc a fort kate kulongela. Bon ni fenêtre kera kunu atrale aka spitike aka nucléaire briefcase fenêtre kumba a boulot et ronquero là. Donc pour montrer que de quel sérieux et ce monsieur là il est en train de se chauffer. Mais la réalité est quoi? Et il doit vraiment essayer Katanin guerrier et niveau là et vraiment mo te ka sigi niveau mieux parce que na mo kedro
et vraiment, et ça va être trop tard à un moment donné. Et ça, ce n'est pas du tout nécessaire, à mon avis. Il est temps qu'il doit fesser vraiment l'ennemi pour du bon. Parce que le temps est l'ami de personne. Vraiment,